Décryptage wagati o sera. Awɔ. I bisimila. Ça a fait de précision zani denga to ko papis. Oui, papa. Papa. Voilà, Avec guitare de fort. Avec guitare de fort. Oui. Et alufane de denga to ko vie fani. Ça va. Bisimila. Ça a fait de mo tambe foli pour akura ka nyesha la me baga na fle baga kelen na bela jele mo mana ke fanfo. Bela jele bisimila mne bis ko mare na kuma sen sugantili o eide isakaba. Oui, eide et Canada mina fama ko espace d'interpellation démocratique o ya nazara kana mai. Canada do kana mini yere ya ani be ya o kana belele badu mini abara o yere nundum bara o damna kabi 1994 ka Kenya ni en donné beje fanga konna la beje fanga na mina ondo beje fanga fena ni akene odo wala saka yakubaya espace d'interpellation démocratique o beya misalia bawya anyemi yere inspiré Canada ka la olu de be ni nyokona oke ka Canada blelos Canada na suka adumado Canada do mimba to mamunu marabagaw ani maradew ka se ka occasion sur 100 kono chien kelen kerengerene ala décembre kalo clé temps oui k'u sigi mara ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ fiɲɛ minnu kɛra baaraw la ni o tɔɲɔ sera olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma tɔɲɔ min ser'i ma ka kɛnɛ d'i ma i kana ka n'i ka tɔɲɔ fɔ kɛnɛ panparan kan bɛɛ lajɛlen ɲɛna a fɔ a ma ko espace d'interpellation démocratique bonya ani karama kɔnɔna la a ka kɛ démocratie minan kɔnɔna la nin t'a la foyi t'a la nka tɔɲɔ min dara e yɛrɛ ninkun kan ka kɛnɛ d'i ma kɛnɛ min kan i kana ka n'o ɲɛfɔ ministre i ka nin tɔɲɔ sera ne ma walima i ka cakɛda nin tɔɲɔ sera ne ma i ka baarakɛlaw ka nin tɔɲɔ sera ne ma n bɛ fɛ a kala tilen nin cogoya la tan a fɔ o ma ko espace d'interpellation démocratique nka k'a ta k'a kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen décembre kalo tile 10 san o san k'a sɔrɔ kɛ décembre kalo tile 10 ye adamadenya lakana yɛrɛ hukumu o sigira sen kan don min k'o bɔlɔnɔ bila ka diɲɛ bɛɛ k'o don ta k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ko san o san décembre kalo tile 10 k'o ka kɛ adamadenya lakanali kɛnɛ don ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ko o bɛɛ y'a yɛrɛ yakubaya anw fɛ yen nɔ a bɛ lasɛbɛntiya ni min ye o de ye nin espace d'interpellation démocratique ye ka na kɛnɛ sigi kɛnɛ jɛ kan dogodogo t'a la foyi t'a la ka na fɔ ministre nin bɛ anw kun kan an tɛ jɛn n'a ye walima nin bɛ anw kun kan i ka mɔgɔw nɔ don walima i yɛrɛ nɔ don a bɛ fɔ o ma ko espace d'interpellation démocratique EID nin ye a ta ko 26nan de y'a daminɛ kabi 1994. D'accord. Isakaba, décembre kalo tile 10 o bɛnna samedi tɛmɛlen ma. Alors a ka di anw ye i ka don nin ko in dogodogo ɲɛ la nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnin don kɛrɛnkɛrɛnnin kɔnɔna la i ka se ka tɛmɛ ni a lasiw ye. I n'a fɔ san tɔw mɔgɔw de bɛna malidenw de bɛna ka n'u ka damakasi sɛbɛnw don damakasi sɛbɛn minnu ni u bɛ tila k'u jateminɛ n'u jateminɛna fo ka san bɛɛ bɛ kɛ a baara la k'u jateminɛ minnu fɔra a ko bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ o de kama ɲina sɛbɛn 334 mɔgɔw taara ka t'o damakasi sɛbɛn don 334 o 334 na 243 olu taara k'olu don ba la ko ko tiɲɛ bɛ aw bolo aw ta in kan ka don ba la a kuma kan ka fɔ wa ministre kan k'u hakili to a la sɛbɛn 28 i n'a fɔ a bɛ kɛ tile kelen de kɔnɔna la sɛbɛn 28 olu taara ko an ka ninnu kalan walasa jamanadenw k'a dɔn tɔɲɔ bɛ fɔ hukumu min kɔnɔ 28 samedi denw 28 de kalanna o 28 t'a bɛɛ ye dɛ ka kɛ 246 de bɛ yen nɔ minnu olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalan k'a da jama kulo kan ka sɔrɔ ka tɔɲɔ don jamanadenw kan 28 minnu ni olu kalanna olu bɔlen kɔ yen nɔ sɛbɛn 215 ɲɔgɔnna olu tora ye fɔlɔ ka sɔrɔ kɛ minnu fɔra fo sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a tigiw bɛ ka min fɔ kuma dɔ la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i t'a sɔrɔ u bɛ fɛn dɔ fɔ i bɛ t'a sɔrɔ fɔyɔrɔ wɛrɛ b'o la min tɛ EID kɛnɛ parce que EID tɛ kuma terrorisme kan a tɛ kuma fɛn dɔw bɛ yen a tɛ kuma olu kan olu ye domaine wɛrɛw ye ani ko minnu n'olu bɛ kiiri bin a kun ka ban a tɛ kuma olu kan kosɛbɛ donc o de hukumu kɔnɔ 215 bɛ yen nɔ minnu ni olu tora yen nɔ fɔlɔ ka jateminɛ kɛ olu la nka 84 bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni sɛbɛnfuraw taara k'olu fili olu fɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ EID kɛnɛ ye donc olu fili
wolonfila be yen nɔ minnu ka sɔrɔ hali espace d'interpellation in ma se ka sigi olu dossier déposera dɔrɔn wele bilala a ministre so ma dɔrɔn o ye a ko régler k'a fɔ par exemple ni dɔ ka sara kun gulonnen don n'a taara ka taa damakɛ sɛbɛn don n'u y'a ye k'a fɔ sɛbɛn fura kun gulonnen don Umar de fan fɛ Umar man d'o sɛbɛn fura di k'a ka sara bɔ ka d'a ma dɔrɔn donc a t'a kun bɔ o ka fara dossier ninnu kan o wolonfila be yen minnu régler la ka sɔrɔ a ma na espace d'interpellation kɛnɛ kan Fanta Tomota ɲina espace d'interpellation démocratique kɛnɛ kan mun kungo bɛ maliyɛnw dala ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya u ta damakɛ sɛbɛn don a tila bɛɛ ye tali kɛ dugukolo ko kan sans surprise o ma kɛ balinako yɛrɛ ye min bɛ da o kan o ye protection sociale mɔgɔw ka u yɛrɛ kan ka lakana min sɔrɔ jamana tɔgɔ la mɔgɔw y'o plaigné kosɛbɛ k'u tɛ k'o sɔrɔ a sabanan o ye kiri ye mɔgɔ caman y'u plaigné Mali kiri la kosɛbɛ k'a fɔ ko kiri bɛ ka tɔɲɔ ta k'olu sɛgɛrɛ kosɛbɛ o ye sabanan ye naaninan o ye sugubulonw di cogo ye mɔgɔw y'u plaigné filɛni kosɛbɛ k'a fɔ ko sugubulonw di cogo anw ka jamana kɔnɔ ko ɲɛnawolomaw ni yurugu fɛn caman b'a la ko mɔgɔ dɔ ni fɛn dɔ ka kan ko a bɛɛ minɛ wala oui contre des marchés publics ko a tɛ kɛ a ɲɛ bi naani ma olu caman bɛ yen minnu y'u plaigné misaliyaw bɛ yen nɔ ka bɔ kuma la misaliya damadɔnu kayikaw fɛ yen nɔ madame Jara Umu Sidibe nana a nana ka na ale ye Kayi dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya plateau dɔgɔtɔrɔso ale ye o yɔrɔ la sanuyala de o yɔrɔ la sanuyala Fanta Tomota dɔgɔtɔrɔbaw bɛ yen nɔ bɛɛ bɛ yen nɔ bɛɛ b'i ka wari sɔrɔ mais mɔgɔ min bɛ espace la sanuya n'i y'o san damadɔni a bolo ma da a ka o nafolonin kan a ka miliyɔn 1 ani waa damadɔni de bɛ o dɔgɔtɔrɔso in na o ye maɲumantɔ ko warini a nana ka na damakɛ sɛbɛn to espace la u k'a lajɛ u k'a ka tɔrɔmɔjɔni d'a ma Gawusu Jara o fana ni o ye chemin de fer baarakɛla de chemin de fer baarakɛla min ni farigan de y'a minɛ a ka farigan t'an kɔnɔ yanni a ka segin ka bɔ a ka farigan dilan kan ka sɔrɔ a ye sɛbɛnfuraw ni fɛn bɛɛ don a seginnen ka na n'a sɔrɔ k'a gɛnna ka bɔ baara la o fana ni nana ka na a ka damakɛ sɛbɛn don Segu hôpital mɔgɔ n bɛ ka ninnu bɛɛ fɔ différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko kɛnɛbila Segu hôpital Ɲanakɔrɔ Fɔnba o usager olu fana y'u kɛ kulu ye ka na damakɛ sɛbɛn don ko Segu hôpital Ɲanakɔrɔ Fɔnba baara waɲa man ɲi hali dɔɔni ko ni ministre de la santé ma kuma a la k'u ka mɔgɔ bɛrɛbɛrɛ cogo u ka mɔgɔ kunbɛn cogo u ka baara waɲa k'a man ɲi yɛrɛ de nin ye saba dɔrɔn ye a ye minnu sugandi minnu ni u si ni si tɛ kelen ye i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ don kɛnɛ min ni a kɛra a ɲɛ bi naani ma a bɛ kɛ sababu ye an ye fɛn minnu fɔ anw yɛrɛ bɛ fɛn minnu fɔ yan kuma o kuma i b'olu bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko an ye minnu fɔ ko tiɲɛ don hali an filɛ ka min fɔ tantɔ hôpital Ɲanakɔrɔ Fɔnba kelen tɛ o hôpital caman bɛ Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso caman bɛ Mali kɔnɔ minnu u situation laisse à désirer mɔgɔw mago bɛ min na u t'o sɔrɔ mɔgɔw mago bɛ lafiya min na dɔgɔtɔrɔso la bana yɛrɛ ye degun ye i ka tila ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa degun sɔrɔ o yɛrɛ ye gɛlɛya ye o de b'an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ donc ninnu ye kɛnɛw ye minnu ni u fɔra k'u bɔgɔ la dɔn kosɛbɛ Fanta Tomota. Isa kama ɲininkali kelen yani n ka kuma di Umar ma maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni espace kofɔlen n'u bɛ nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ko fɔ k'a nafa kɔni ka dɔgɔn fo ka taa fɔ k'a ka dɔgɔn alors ni e yɛrɛ ɲininkala Isa kaba kɛnɛ min a ko bɛ se ka améliorer cogo di? D'abord ampleur b'a la o ampleur t'a la mais n'i ye u ka statistiques ta ka jateminɛ n'i ye EID yɛrɛ statistiques ta ka jateminɛ a daminɛ ni bi cɛ u bɛ problème min résout o kɛnɛ espace démocratique ka dɔgɔ Mali kɔnɔ min b'o résout au fait. D'accord. Mais anw ka problème ye min ye kuma dɔ la très souvent i bɛ taa sɔrɔ ni an tɛ min kɔnɔ an t'an intéressé a la min ka nɔgɔ an ma dɔrɔn ye k'a fɔ k'a man ɲi sinon salon espace d'interpellation démocratique dossier fɛn fɛn b'a la o dossier bɛɛ peut-être que dɔw bɛ yen nɔ parce que fɛn dɔ fana bɛ yen Fanta Tomota Umar bɛ se ka plainte don fɛn dɔ fɔ k'a fɔ ko ministre so ka baarakɛlaw ye nin kɛ a bɛ n'a fɔ espace d'interpellation kɛnɛ kan mais sɛgɛsɛgɛliw bɔlen kɔ yen a bɛ dɔn k'a fɔ ko jaja Umar de jo t'a la. D'accord. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ se k'a jira k'a fɔ ko Umar i jo b'a la
i ye min fɔ i ka dugukolo ko la i ka dugukolo ka segin mais ni a yira la k'a fɔ parce que i bɛ taa sɔrɔ kuma la Umaru bɛna a plaigner ko ministre so mɔgɔw a bɛ bolokɔni ɲɛcɛ ministre so mɔgɔw i bɛ taa sɔrɔ a bɛ min kuma la o dossier e Fanta Tomota de ta ye i halala i tiɲɛ don i fɛn bɛɛ mais ale nana ka na bolokɔni ɲɛsin préfet ou bien sous préfecture ma mais ni dossier o sɛgɛsɛgɛra i bɛ taa sɔrɔ ale ta tɛ e de ta don n'o ye résoudre o cogoya la ten tɔ Umaru bɛ yala k'a fɔ halisa k'a fɔ ko espace d'interpellation ne yɛrɛ taara n ka dossier bila foyi ma bɔ a la a donna ta a bɔra ta o b'a sɔrɔ a fɔra a ɲɛna k'a fɔ k'a ta tɛ tiɲɛ ye de maliyɛn dun i ta tɛ tiɲɛ ye maliyɛn t'a fɔ k'a fɔ ko ne ta ma kɛ tiɲɛ ye mais a b'a fɔ ko kɛnɛ in de man ɲi walima ni maliyɛn ta ma kɛ tiɲɛ ye kiiri kɛnɛ kan a b'a fɔ ko problème bɛ kiiri de la parce que ale ta ma kɛ tiɲɛ ye a t'a reconnu jamais au jamais au grand jamais k'a fɔ ko tiɲɛ na ne taara nin kiiri la kiiri goyara ne de la mais toujours ni min perd la o b'a fɔ ko Mali justice kɔni Mali espace d'interpellation démocratique 2021 ka bilan dossier fɛn fɛn donna a fɛ yen nɔ a bɛɛ la ɲɛnamayara k'a bɛɛ ɲɛnabɔ à 99% yan'u ka na espace démocratique 2022 là oui d'accord minnu ni olu tun bɛ tali kɛ minnu kalanna olu résoudra à 100% dossier tɛ olu la min kuma ma fɔ k'a ban k'a résoudre k'a kuma ban k'a fɔ ɲɔgɔn kan k'a fɛn bɛɛ ban. Ok. Donc mais an bɛ ten tɔ kuma dɔ la fɛn dɔw bɛ yen nɔ an bɛ den fili ni a koliji ye kuma dɔ la espace d'interpellation mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ ko ko ɲɔgɔlɔnbɔ kɛnɛ mais i kungo ma se a kɛnɛ kan k'i kungo résoudre kuma dɔ la o b'a la ani fana ni dɔw fana bɛ minnu bɛ taa ni dossier dɔ ye minnu fɔ kana tɛ a ye ni olu rejetera o tigiw bɛɛ b'a fɔ k'a fɔ ko fɛn ɲuman tɛ alors que fɛn ɲuman don an ka tiɲɛ fɔ. D'accord. Umar. fɛn ɲuman don nka ne bɛ taa Fanta Tomota ka sima parce que i b'a ye k'a fɔ nin fɛn ninnu can a bɛ fɔ espace d'interpellation kɛnɛ kan problème dɔw bɛ résoudre mais a ko ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ tila ka kɛ tuguni o de bɛ mɔgɔw dabaliban i n'a fɔ i ye terrain ko affaire foncière minnu fɔ marché public ko ani justice ko i b'a ye a bɛ fɔ nka a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ kɛ tuguni mesure tɛ se ka ta walasa ka se ka ko ni ta ma ban bolo fifa tɛ ban Umaru Koyita tant que hadamadenw bɛ nin na tant que sɔrɔ tɛ bɔli kɛ tant que mɔgɔw bɛ jama bɛ continuer ka caya ni chaque fois que jama bɛ caya an ka dugu filɛ nin ye n'i y'u ta k'u lajɛ 97 t'a sɔrɔ dugu dɔw la espace dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ si mago tun tɛ olu la mais bi n'i taara ka taa k'i bɛ taa sibiri ɲɛ kelen da yen na i ni mɔgɔw bɛ san ɲɔgɔn na de problème bɛ continuer ka kɛ wa problème bɛ continuer ka résoudre bi i bɛ taa sɔrɔ dugu dɔ ni commerçant ba dɔ bɛ ɲɔgɔn na san wɛrɛ i t'a sɔrɔ dugu wɛrɛ de ni commerçant ba wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na mais mɔgɔw b'o confusion kɛ k'a fɔ ko o ko kelen ninnu de don mais ko kelenw tɛ i bɛ taa sɔrɔ par exemple ne hakili bɛ espace d'interpellation dɔ la min na mɔgɔ dɔw ni GDCM mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn na o dossier taara ka segin ka na espace d'interpellation kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ anw ye kunnafonidila denmisɛnninw ye fo siɲɛ 2 siɲɛ 3 ɲɔgɔn na mais kɔfɛ bɛn tilara ka k'a la mun kan ka kɛ min kan ka kɛ o bɛɛ résoudre ka bɛɛ ka tiɲɛ f'i ɲɛna k'a ban donc tant que hadamadenw bɛ caya sɔrɔw tilacogo bɛ gɛlɛya wa kɛnɛw fana tilacogo bɛ gɛlɛya o de bɛ na ni problème foncier ye e filɛ nin ye e bolo donna baara la bi e bɛ denbaya la mais fɛn kelen bɛ kunna bi na e filɛ yɔrɔ min sisan o ye ka du terrain dɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye bon e mana du terrain ɲini peut-être que e bɛ taa bin dɔ kan dɔ fana b'a fɔ k'a bɛ e embarassa dɔɔni aw bɛ munumunu daminɛ ɲɔgɔn fɛ du sanna kuraw de bɛ nalen o e n'i ka génération ye du sanna kuraw de ye minnu mana don du sanna donc aw ka kɛnɛ bɛ bɔ mais o b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw ye du ɲini k'u sigi ka ban aw ka kɛnɛ bɛ bɔ mais a bɛ bɔ Mali de kɔnɔ problème kuraw de fana bɛ na o la o aw bɛɛ garijɛgɛ tɛ se ka don yɔrɔ la parce que dɔw fana bɛ yen olu fana sigilen don o de kan u bɛ ɲuman di dɔw ma u bɛ kolon di dɔw ma u b'o wari minɛ k'o dun. dakuruɲɛ kelen na problème dɔw bɛ yen olu tɛ ban de. olu tɛ ban dugukolo ko problème o tɛ ban de anw fɛ yan nɔ parce que anw contrairement du kɔnɔ jamanaw ni fɛnw mɔgɔw ka mago tɛ du la mais anw fɛ yen nɔ du ye fɛn belebeleba de. tiɲɛ don. ka du sɔrɔ i yɛrɛ ye c'est déjà une réussite anw fɛ yen nɔ mais contrairement à d'autres pays donc o ye mental o y'anw ka mentalité yɛrɛ de ye o de kama dugukolo ko tɛ ban anw fɛ parce que wagati bɛɛ mɔgɔ dɔ mago bɛ dugukolo la ka se k'a affirmer k'a yɛrɛ k'a fɔ k'a réussira. D'accord. Isaka ba i bɛ se ka mun fɔ an ka bi babu datugu. min bɛ se ka fɔ o ye c'est vrai que n y'a fɔ k'a fɔ n ko fɛn in ka ɲi mais halisa amélioration dɔw bɛ se ka kɛ a fana na. I n'a fɔ amélioration minnu bɛ se ka kɛ a la
o ye ni san wɛrɛ bɛ nalen par exemple dossier minnu ni olu kɛra ka se k'u kunnafoni fana di ka se k'u kunnafoni di en ce sens mɔgɔw ka bɔ a kalama k'a fɔ ko nin bilala nin de kama parce que o de b'a to minnu ni olu ye bɔgɔ dun a ko la olu bɛ fɛn wɛrɛw fɔ minnu tɛ tiɲɛ ye donc o b'a permettre mɔgɔ ka bɔ a kalama ani fana ni ka communication bonya EID kan a kana kɛ di décembre dɔrɔn de sera i bɛ EID in kunnafoni mais communication ba kan ka k'a kan walasa mɔgɔ wɛrɛw k'a dɔn bamanankan ni fɛn wɛrɛw walasa mɔgɔ wɛrɛw k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛnɛ in bɛ yen nɔ communication dɔnni fana bɛ u fana jɛ ko in na parce que décembre de la mɔgɔw b'a dɔn mais peut-être que mɔgɔ damadɔnin bɛ yen n y'a fɔ dossier 334 ani 4 o tɛ Mali problème bɛɛ ye o t'o bɛɛ ye donc halisa communication ka kɛ pour que kɛnɛ in ka wara malidenw ye nin ye kɛnɛ min ye kiiribulon kɛnɛ tɛ mais ko soronnalidenw ko Mali fɔli don o kɛnɛ nasuguyaw ka ɲi anw fɛ yen nɔ. Siga tɛ a la faamuyali ko ɲumanw bɛ sɔgɔmada in na walawalali sanfɛ Isa ka folikanw b'i bolo wa? An bɛ foli di honorable Jarasuba ma ka bɔ CNT kɔnɔna la a bɛ lamɛnni la nin wagati la an bɛ a fo kosɛbɛ Samba Modi Kaloga ka bɔ Congo Brazzaville kaw fɛ an bɛ foli bada ma Laurent Kulubali k'a bɛ ka boli ka taa a ka dugu in na Laurent Lo an b'a fo ka n'u ye Yakuba Sise yan fɔ Tombouctou kaw fɛ an bɛ foli d'a ma Kidali kaw fɛ yen nɔ an bɛ Musa Kamara fo yen nɔ ka bɔ Mikado la an bɛ a fo kosɛbɛ jamukan in tɛ fɔ a fɛnɛ kɔ Kidalikaw fɛ yen nɔ Aba n'a ka denbaya bɛ Segukaw fɛ yen nɔ Bajɛ an bɛ foli d'u ma ka Madu Kuyate Rekotaradi maa ɲɛma dɔ an bɛ foli belebeleba di kanubagaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ fan o fan musokɔrɔba k'a ka foli fiyɛ Fanta. An yɛrɛ ka musokɔrɔba fo yan fo Faransi Safiatou Traoré k'a ni ɲantuma Umaru Keita. Fanta Tumata an bɛ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo ka taa Narakaw fɛ an bɛ Narakaw fo Kulukorokaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Segukaw fɛ Ablaye Sako Maliki Bomuti an b'u bɛɛ lajɛlen fo Tayi n'a ka denbaya an b'u fo n bɛ yɛrɛ ka madame fo Tata Jawara musokisɛ tɔn ale maa ɲɛma. An ka foli b'a ye Isa ka ba Sarafilu Kulibali procureur ko k'a ka foli fiyɛ k'i bɛ cogo di? N bɛ yan nɔ n'olu bɛ yen nɔ dɔrɔn hali an tɛ siran kosɛbɛ ten. Isa ka ba i sera sabali ye. Ni procureur teri kelen b'i bolo avocat fila y'i terikɛ ye Maître Dambele ani Maître Mamata Touré olu ye n teriw ye ne bɛ siran mun ɲɛ bilen. I sera sabali ye dɛ. Musa Gido fana ye n terikɛ ye. Fiston ne de d'accord an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Mali magistrats bɛɛ lajɛlen fo Bakari Bamera ale bɛ san an bɛ sɔgɔmada fɛ foli d'a ma an ka cɛkɔrɔba bɛ yen nɔ Elhaji Burama Fofana 500 kan ni sɔgɔma Komani Tomota an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma San Torode la fɛn bɛ tali kɛ Madame Tienta Aminata Jassana ale fɛnɛ bɛ San Torode la ko ani sɔgɔma Maïmouna Traoré géométrie Maï ale bɛ Nafaji ko ɲuman ni kan ni sɔgɔma Musa Kulibali ale fɛnɛ géométrie sɔgɔmada fɛ foli d'a ma an kɔrɔkɛ Iba fo yan fo Segu Musa Kulibali an b'a fɛnɛ fɔ a bɛ centre de Banque des Sangs tɔgɔ kura ye jumɛn? Banque des Sangs Umaru Keita centre de a bɛ faamuya o cogo la fɔ Banque des Sangs tɔgɔ kura an bɛ a cakɛla bɛɛ lajɛlen fo Isa ka ba an bɛ Batɔma Kane fo kɔɲɔmuso cɛlasigi ni soli ka wuli a projet ma nɔgɔn dɛ kɔɲɔmuso sigilen a ɲɛ bɛ bilennen Batɔma sera sabali Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Awa Tafili Touré ale bɛ réalisation la Batɔma Kane bolo bɛ nɛgɛw karafe la Bouakar Jaraba ale bɛ régie kɔnɔna la Mohamed Touré Zie Burama Kone olu bɛ montage la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn anw se kɛra ni kunnafoni ye ka fara ɲɔgɔn